Tiga sega suno tiga sega sigin tiga sega ntara morikɛ fin a ye fɛn mun diya nin ye o ko ŋa mun kɛ na ŋ'o kɛ Bismillah. My Fanta minakadia. Alaka Fanta minakadia. Mama Fanta minakadia. Alaka Fanta minakadia. Ci veni ala ka Fanta ka fɛn bɛɛ ci mun de fɔ ɲɛna ko ŋa hamina ko fɔ ŋa nin ci ko ni nin cira ko Fanta hakili bɛ fɛn fɛn la ko bɛɛ bɛ ci Sali. Sali. Non, maman. Non, d'aller là. Ah, on sort. Si, ça va. Ça va. Tu vas revenir. Là, les gars, frigo est nettoyé. Le numéro nous placé. Le salon on a arrangé. Amen. So on a n'y fana nɔgɔlen no ko ya mɛ. Me taa n kɔrɔmuso bɔra magan kana me taa ale fo kana. Ya mɛ. I kana ɲinɛ i ka yɔrɔ ninnu bɛɛ nettoyé. Me taa kana sisan. Ya mɛ. Awɔ, a segini ma. Amina. Antle. Nse. Nse wa.
Salut. Comment tu vas? Sigara bɛ yen sigi. Salut. Kɔni baasi tɛ? Baasi foyi tɛ na. I ba bi? Mama. Mama kɔrɔmuso bɔra Makan a taara k'a bɛ t'o foli la. O ɲɛna kojugu. Salut. E filɛ e ye mɔgɔ ɲumanba de ye. E den sɛbɛba. Kabini ne ye nali daminɛ e ba baara yan o bi ne y'a ye e bɛ ne mɔgɔ sɛbɛ kunbɛn wa i ladamulen don i bɛ mɔgɔ bonya e ni ne n'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ kare kɔnɔna na e bɛ ne wele tonton Hamadi i bɛ n fo vraiment i bɛ n bonya kojugu quoi i ye den sɛbɛba i ye mɔgɔ ɲɛnama ye walahi. Bon ni ne ye cucu la tuma bɛɛ ne bɛ to ka na n bɛ taa ka segin ka na i n'a fɔ i delila ka ne lajɔ ka ɲininka kuma dɔ la bon n yɛrɛ kun nana i ba nɔfɛ de mais n nana i ba lajɛ mais ne yɛrɛ nakunba ye walasa ne ni e ka se ka ɲɔgɔn ye bon ala yɛrɛ nana kɛ e yɛrɛ ba tɛ yan bi vraiment o kama n ye occasion sɔrɔ walasa n bɛ se ka kuma i fɛ. Ne bɛ nin ko bɛɛ la ne bɛ e ba ko de la ne bɛ fɛ k'i ba de ta k'a ladon f'i ye wa fo ma i ba in yɛrɛ kanu don i dusukun na ne yɛrɛ y'a ye e yɛrɛ bɛ cogoya min na parce que den tɛ se ka ɲɛ n'a ba man ɲi n'i y'a ye den ka ɲi dɔrɔn i bɛ taa sɔrɔ a ba yɛrɛ ka ɲi bon ne yɛrɛ y'a ye e kelen ka ne bonya cogoya min na ani ni e ye ne ye i bɛ kumakan minnu fɔ ne ɲɛna ça fait tellement k'i bɛ ne yɛrɛ bonya ne yɛrɛ t'a ne yɛrɛ ça fait hali o don ne ni jɔra ne ni ye kuma dɔ kɛ vraiment kuma in tellement que ne yɛrɛ n y'a kɛ n ma bɔ a kalama quoi parce que e bɛ ne bonya cogoya min na quoi o kama de ne y'a kanu ka se k'a fɔ n ko n bɛ i ba ta. Wa ne ni ba bɛ taa ni ka segin fɛn fɛn na a bɛɛ y'o ko de ye sinon ko wɛrɛ foyi tɛ. Amadi ne ka kuma fɛ i n'a fɔ e yɛrɛ y'a fɔ cogo min na i ni ne ka dɔnko kuma ne yɛrɛ kun ye i k'a la mɔgɔ jugu mɛn ne ɲɛ b'a la e tɛ mɔgɔ jugu ye mais i b'a dɔn dɛ ni ala kitira ko min na dɔrɔn o de bɛ kɛ e ni mama ka ko ye an bɛ ala deli dɔ la ala k'a sababu ɲuman d'a ma. Sabu i ye den sɛbɛ ko walayi den hakilimaw dɔrɔn de bɛ nin kuma sugu fɔ walahi i ye den ɲɛnamaba de ye ayi bi yɛrɛ n nakunba tɛ mɔgɔ yɛrɛ de sabu n nana e yɛrɛ de kama walayi o kama fo n k'i laja de n tɛ taa bi fo n k'i laja komi n yɛrɛ ni wari bɛrɛ ma bɔ so kɔnɔ n nana i tɛ ni bayikiya mɛn awɔ kɛ jisuma sama ya mɛn awɔ amina yɛrɛ de ni ba nana i b'a fɔ a ɲɛna ko n bɔra yan i y'a mɛn awɔ ok n nana fɔlɔ awɔ k'an mɛn Amadi ka ko. I b'o bi dɛ tonton Amadi ka kuma ninnu a donna ne kunkolo fɛ dɛ ne bɛ sɔn k'a fɔ mama ɲɛna dɛ a ka tonton Amadi ka ko kɛ sɛbɛ basi i b'a dɔn tonton Amadi bolo bɛ mɔgɔ ɲɛnamaba de fɛ o de la ne tun ma se ka ɲɔgɔn faamuya kuma fɔta la mɛ bi a yɛrɛ nana kuma minnu fɔ ni mama nana ne bɛna essayer k'a kuma fɔ mama ye k'a lajɛ. An tile
Ça va, salut. Chérie, voilà l'interview. Et il va d'une fanda. Tous les bains, il y a Maman Bora. Ah, ok. Comment Bora, on a mis sur rien. Ça tombe bien. Il y a vraiment. Et voilà ça. Oh, mais. Pas fait mon bébé, c'est une autre non fauche, il y a Oh, mais oui, il y a quelque chose. Il y a un habitat de Coreza. Et vous, on a fait de l'île. Parce que comme on a un blé, on a fait nous qui se là. Nous qui coulons qui fait. On dit qu'il y a une mère, n'a sur le mot en amai. Bon, je vois un foyer mot en amai. Est-ce que tu vois? Il y a une vie baire en offre. Nous qui nous avons n'a sur le mot en amai. Or la numéro tu y bago. Mais nous qui avons été mot en amai tu or la y ba flabé. Nous qui rapproché bago là. Mais vraiment il y a eu mot en amai. Donc, nous avons excuser les démons. Il y a un plan de nous le faire. Donc, man d'aveshi. Et les comme na signé na bébé calamaya. Et qu'on a fait une affaire de l'effet. On m'a pas fait une et comme une là. Et il n'a et comme une kenna. Non, nous famille ça. Nous famille. Nous bête blagabi. Il a corolé ou blagabi. Nous avons excusé demander l'année ya famille là. Et là ya femme comme fait et n'a fait peut-être tantôt. La femme a belle. On est nul. Et bien faire la fin que changer là. Oui, si tu changes. Non, ne changera. Et mon qualité ni. Changer tout côté là. Aïe, ne changera carrément. Ni voilà, ni télé que tu vois, on va voir. Tu veux dire que tu sois bon et bien mon mais du milieu mon qualité ni ok changera. Dans la comédie là, ah non, ne changera. Ni le connaît femme ni faire moi. Mais ne connaît la femme fait. Non, ni femme, ni ya fara ma jara. So on changera carrément. Ya fama on na bita ko doro ni na ko no ko refie wa. Ni la kuma. Ya fama ya fara. Ah oui, ya fara fait le fait. D'accord, ala ya famba wa. Ah merci. Bonne le sera ni. Tamam. Maman, Mamela, Usena. c'est smart encore. Et la mère Mumera. Où facciamo? Non, quoi, on m'a dit à Chugu. Nous voulons qu'un mère va in Dablawe. Mais elle m'a mis au moment du Zugazin à tout Morgi Paiga, Mr. Jama. Du Zugazin à Chugu. Mr. Jay Faruro Jagadore. Nous tous sigilé tant avec diviner la tour. Et regarde à la fois Barigara. Et le renard Fararoche, Musoche, Banadoro. Morovige, Nibuto Moroy, et Pina Farago, Dimson Flaggy, Pipangeva Bana. Morovige na for territory, mais Alhamdulillah, Alamo Shigai, Beba Fe, Balno Wana, Amisono, Fembe, Kenema Moroy, Beba Fe, and Kuwadi. Mama bulu ala kanu we na yi wato bi sigi miri ewa ni fla ewa ni miri nga ali po abi yoromna abi shaga ni gon buna ni so jaga nga ni nen ko bego na mo kera doro kera ri Isega famku. Ko miri yoro di gacha. Dem sene isega fam. No, ewan marme jigi be ere. Ni na ne sile miri la chuwa dola. Abi jene rega. Ni ga example ta rega, me ne ere miri tanto. Na rebe ga chugudi. Yame, iga kumame. Isele kani yere fa kani ka ko kama yame. Eni tekele dem sen ni.
N'a faamuya. Mama, kana ne yɛrɛ bɔra yan nɔ ani Bafi. Bafi kɔni ta kɔni o tɛ sɛbɛnna ko e yɛrɛ kɔni b'a dɔn o kɔni o tɛ mɔgɔ ɲɛnama yɛrɛ kisɛ kelen. A nana fɔ ne yan nɔ k'ale changera ale nana yafa den ne fɛ. Mais ne kɔni ma da la parce que ne ɲɛ bɛ cɛ in na change cogo tɛ Bafi la yɛrɛ. Mais mama yɛrɛ Amadi tɛ yen. Ne kɔni bolo tun Amadi ye mɔgɔ ɲɛnama ba ye. A nana a hakilisigi kumaw fɔ ne ɲɛna. Mama ne kɔni y'a dan ne na. Hali ka tun Amadi ka jateminɛ. O kɔni ka wusa ni Bafi ta ye. Bafi tɛ mɔgɔ ɲɛnama yɛrɛ. Ne yɛrɛ dalen t'o la yɛrɛ. Ani ninnu fila bɛɛ bɔra ninnu si man jan ɲɔgɔn na. Bɛɛ de ye kelen ye. Ninnu min ɲini ka na fa wuli ne la. Ne y'u lafaamuya ka dɛsɛ. Tɔnɔ Amadi kɔni ka ko ka wusa. Hali ne b'a kɛ mɔgɔ ye. O kɔni ka ko. Y'a mɛn. Ne yɛrɛ b'a jateminɛ a kan ka kɛ cogo min. Ninnu fila si ka ko ma ne kun. Bari ne ko n ko hali u ka taa di ne ma. N ko n b'u jaabi. U tɛ foyi la kɛlɛ kɔ. Wa n'u nana o kɛlɛ kelen de don. Mɔgɔ bɛ mun faamu ko la. N'i ko ten n'i ka kuma mɛn. Anda somɔgɔw. Tɔɔrɔ sɛ somɔgɔw. Kɔri baasi tɛ yen? Ça va Bafi? Ça va. Si. Kunu yɛrɛ ne fɔr'i kɔ. Awɔ. Muso ko k'i taara k'i kɔrɔmuso bɔra Makan. Awɔ. N taara n kɔrɔmuso fo. D'accord. Kɔri baasi t'a la? Kɛnɛ baasi foyi t'a la. Alhamdulilayi Ala kana baasi kɛ. Mais Fanta e yɛrɛ bɛ ka mun ko sugu de kɛ tan tɔ? Bafi o ye ko sugu jumɛn? O ko sugu jumɛn? E bɛ ka denmisɛnninw yɛrɛ bɛ fɛn min kɛ n'a fɔra e yɛrɛ musokɔrɔbatɔ e kunkolo kɔrɔbaya nin ma. E bɛ ka bɔ ne kɔfɛ ko Amadi ka na ni woro ye. E bɛ ka ne ni Amadi bila ɲɔgɔn na. E ko k'Amadi ka na ni woro ye pourquoi? Bafi. Ne bolo n ko ne ye ni Amadi wele ka kuma aw fila bɛɛ fɛ. Denmisɛnninw bɛ mun kɛ. Ne musokɔrɔba ne tɛna bila o ɲɔgɔn na. E tɛ nana aw fila kɔni kun kari ɲɔgɔn na. E ye fɛn kɛ min ka jugu n'o ye. Ne ma sira di Amadi ma k'a ka na ni woro ye. Amadi taara ne nɔfɛ fan fɛ k'ale ka jeliba bɛ sira la k'ale ka jeliba taara ni woro ye. Amadi kɛra k'o fɔ ka sɔrɔ a bolo tɛ kisɛ dɔw kan Fanta. Cɛ i kun kɔrɔbaya nin ma sa. Bafi. Ne ye kuma min fɔ ne b'o kelen de kan. Ne ma sira di ma i n'a fɔ ne ma sira di Amadi ma. Ne ko n k'aw ma kɔnɔ n ko tile fila n ko b'aw jaabi. Ne ma fɛn fɔ aw si ɲɛna. Amadi bɛ se ka taa ne nɔfɛ cogo di ko ale ka jeliba bɛ ka taa ni woro ye k'e ko jeliba ka na ni woro ye Amadi bɛ se ka t'o fɔ ne ɲɛna cogo di n'a sɔrɔ o tɛ tiɲɛ ye. I y'a faamu Amadi taara ne kama fo ne fɛ yen ka t'i kɛ ne kan ka ne bugɔ. N'a sɔrɔ Amadi bolo tɛ kisɛ dɔ kan ou bien ko fɛn dɔ ma fɔ a ye Amadi bɛ se ka kara ka taa ne nɔfɛ n fɛ yen ka t'i kɛ ne kan cogo di o t'a ta ka domicile yan. N'a sɔrɔ kumaba n'a sɔrɔ e ma fɛn dɔ fɔ o bɛ se ka kɛ cogo di. Non Fanta n tɛ hɔrɔn ye dɛ. Bafi. Ne bolo n ko ne bɛ ka kuma fɛ silamɛya la n k'e b'a faamu. Non a fɔ kafiriya la e t'a fɛ k'a faamu. Amadi nana ni woro ye bi a nana n'a ye sini. O de tɛ mun kalama kɛ furu yɛrɛ bɛ na siri. A banna ni ne ye cɛ ye. Bon furu bɛna siri. Awɔ. Furu bɛna siri. Awɔ. Cɛ ma hɔrɔnya kɛ dɛ. Ne bolo n k'e bɛna faamu. Problème foyi t'a la ne bɛ taa. Furusiri bɛna kɛ. Ok furusiri. A don b'i invité. N bɛ taa Amadi kama sisan. I kama ne bɛ su bɔ. Ka taa Amadi kama mun na. I kama n bɛ su bɔ bilaye. Ka su bɔ. N bɛ taa Amadi kama n bɛ na min kɛ n b'a dɔn. I kama ni kɔni y'a mɛn ko su filɛ ni ɲɔgɔn jɔ jugu i t'a fili ji la. E b'o ka furusiri de bɛna kɛ wa? Yanni furusiri cɛ ne bɛ Amadu faga ne b'i ta. Ni furusiri kelen i bɛ filiya fila kɛ. Ne ta. Bafi i bɛ sɛbɛ de la. Ni sɛbɛ ni kulonkɛ ne tagatɔ filɛ. A banna. K'a fɔ Bafi n bɛ sɔn k'a bɛ taa Amadi faga ne kama. Ninnu kana na ɲɔgɔn faga ne kama dɛ. N tɛ kamanagan wɛrɛ faralen dɔ kan. A kuma banna.
Amari, quel tarare qui veut au robot Fanta l'offre? O tɛ woro ye o laharakaw b'a fo Bafin n'i ma sabali ayi ni Bafin n'i ka ko de bannen koyi ewa i t'i min da cɛ wɛrɛ la cɛ wɛrɛ min filara muso ko la o dan bɛ kɛ bi ye Bafin ne b'i to yan tumu bɛ bɔ i la Bafin i bɛ fara Fanta la wa i tɛ fara la n bɛ fara la i bɛ Fanta to yen wa i t'a to n y'a haramuya i tɛ se Fanta bɛɛ la ma tuguni isa mamu n y'a haram pewu n y'a to yen i yɛrɛ ye ni cɛ ni baraji ni diyara n ye dɛ voilà e y'i ta k'a to dɔrɔn ne ta ye Bafin ye jumɛn ni i tɛ ma foyi y'a la fɔlɔ ni ɲɛgɛn k'i ka lahara taga ɲɛgɛn i bolo ne fana ta daminɛ la Amadi ne ni cɛ foyi tɛ kɔn wɛrɛ si kɛ muso nɔfɛ k'i y'a datugu ne la ne y'i nɛgɛ ka ne labila ne fana ta filɛ bon ni ɲɛgɛn k'i ka lahara taga sababu de n'i ma Fanta to yen Bafin dabila i bɛ Fanta to yan awɔ n b'a to Fanta i ba haramuya ka bɔ i ka ɲɛnamaya la awɔ n b'a bɔ n ɲɛnamaya la Bafin da i labila awɔ to i yɛrɛ Malankolo n'i ma Fanta to yen bɛɛ fu siri i ku la Bafin bɛ taa n bɛ na walayi tɛ Fanta to Bafin bɛ taa ka na walayi n'i nana e ko wɛrɛ da i kan min ka jugu ni kɔrɔlen va te faire foutre nege on va voir